Alaikum salam. Ko tarantiye fini nunu ani wi marasi finu uru fereli be daga silamiya la wa. Tarantiye ya haramu de bidiya haramu kafiri la dege yahudani nasara la degali de do. Fengo fembo chogola fini be dila tarantiye inde kama ani tarantiye fetili kama. O fini silama ko dila haramu, silama ko fere haramu, silama ko doyi kanna haram. Wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan. Ala ko kana nyogon deme junubuni yadala. Nasara la dege wude do an kana faruka o ka fetula. Silama kana fara yahudani nasara ko ka fetula ni foye. Hari nyogon fo haram. Anyo fo kutubaw ni deresula ya kateme. No bora wi marasi fana bo chokodela. Kafirun na ka domi shigi ko muso ka do wi marasi. Muso ba feti konona la ala soso chiden soso. Kafiri la dege silama donala kafiri la dege bagade ye. Haramu fini munum bedila akama ku do haramu ku fere haramu. Wala ta'awanu ala al-ismi wal udwana bebe do ode kono. Silamiya sariya de muso bonya ka korta kateme dina beka. Kateme kafiri tombeka. Jahiliya tilela. Jahilu tunte muso do chiela. Ko atese ka yele soka kata kele yorola. Ko atese kata bi mogo kaka kanna folo takanana isokono. Uta do chiela. Hari nuba mara dogoyalen de be mara bolo wu beta awanyana mu ya sudo yere ode tumbe jahilu bolo sani silamiya kana silamiya na le nda yem muso karama ka bonya ka hakke udam yahudiya ufule ni muso be kalo bola inite shi hari bonkelen kono hari ni mina jifile minyote magala ube nyugula de endiyo ufule muso uluko eye muso ya kache ka barake dende doro ni che sara ibese ga tasuma do enyanama ibe tasuma do la ki jani ki farai che kai endiu nasara ufule kafiru ufule france ufule ulutunte muso jate yere hadama denya foila kitabu dobe ale be kuma kan nasaraw yere faransi yere ka sigi yere ka muso jate ko afana hadama dende asa hakke aba fo yere sino tunta jate hadama dende no ni silamiya nana ka muso bonya ka korota sura be qur'ana kono sura ja suratun nisa sura do be qur'ana kono suratul talaq ba fo suratul nisa sughra ka muso ka kofo ku ka hakke fo ka sora jando ewa togo dara musola sora fitini dobe foite fo kono ni muso ka ko fote fo kama ko suratul nisa sughra silamiya de muso bonya ni wulu nana sisa ka ke komi silamiya de muso doya ka sabati sokono ko aka yire sutura ka bo kenema ka donda ma sanyela babo aka bo kenema jiya bekaye ulu de muso doya kateme beka ulu de muso ke publicité nouveau camion publicité nay silamiya sariya ya bonya ka karamade ko akato sokono fembe kanyine kanadama eche ka fembe nyine kardama me ulu hari pine dilanto be muso bila krefe ka publicité ka pine publicité nay ko ka kumara samino publicité nay jonye muso doya ulu de ye muso dogoya ulu de muso valerido bonulu nana ka ke komi qur'ana ye muso tonyo hadisaw ye muso tonyo ulu du bonya ku karama ka dondu ma jian kono ton ulu de tonya le kela ulu de galonda silamiya sarala ka daro galonda ciden ka sunna la donc ni mogo min farala ulu ko fetilila eye ala soso baye ciden soso baye hara fini kana do ikanna kana fer haram
ne be bara ke mo bola tigi ba fere ni esem bese ni ebese ka ke taranti en ka fini fere le sen kana ye ala ibo ke kana faraka o bara la bara dagale munun babulo mina dagale munun babulo ibe fere me minye e wa taranti fini unye ube wi marasi fini ni sheko bala ika sheko beke ishe kana ye isen kana ye o fere le la no fe bo ko doko olu ka cekoroba fatura a fatura o banye me cekoroba fatulen ko fe wakati suru kunkuruni kona ko cekoroba fatura ka bato cekoroba fana fatulen ko fe cekoroba fana ba banna a ciye ko be ke cogodi cekoroba imba ni yoro be cekoroba ka ciye la ani yoro be bo ala ye ni yoro men bendama cekoroba ka ciye la akera sudusude akera surusude akan ni yoro beta cekoroba ka ciye la don na ale fana kan ni yoro bora ale fana fatura donc ale fana na fulu min to o be farauka o katila ale fana ka ciye tabaw ni nyogonje bo ko doko karamodo ya fo aleye ko salulite sahasi soti sanfe chinyatola saluli besa ko ale ko saluli minye kufie golo saluli besa hode kamisi soti saluli sahaka salafu mawuli sheba mawuli nube saluli ke sisotika saluli be ke sisotika asaru chaman de bola salafu kabara boka de sheba kabara boka saluli be ke sisotika bali shekul islam bunte me hari do bafo ko fo sisoti ka ke sisoti min ka giri bunte me ko ay ako sisoti togo de sisoti kone abi sen na be farda yoro dogo minye alikaba kurufula abu dogo ni sisoti togo koni de bala eba ke katama nai ibe salole kaka aka fege wo bala ayoro do farala shekul islam bunte me ko ni mo mununye so ko sisetun wo kana yala ube yoro kana fara ube akagira ko della tu bolo qur'ana no sunna mi nyoyira delila unana doroshi soti de ka salole kaka agreement do afegelen do wa farale no wo balaw akoni si soti to de si soti abi senna ibe salole kaka ibunte mi abeninde ka ako parce que chiden ka sheba fanta undero utumbe si sotu do ubeta jihadu yorola ubeta kungo kono nawla na ya soro ko si soti farale ube wobe si soti mina salo rite kaka chiden tumbo banguye parce que c'est beau ye fanta unye o ka si soti telan kolonya kabo farale la tenyan kuna kabo wola mais no perpere la tige mana chiden bolo ale ko salo li beka ni si soti to de si soti na bi senani be tamanai donc mi mbo fo ko salo li te ke si soti ka donc a tigi masababa fo la kuma sahale salafu ka kuma wala sebo ka kuma wala donc asuru chaman de be salo li be ke si soti ka komi salo li be ke kufi ka chogomi awo donc fana ya damana nyinin kalide ni nye salo li ke si soti de ka doroko abe kaka mais salo li saratu de bo fana la akera kufi yo akera si soti ba ado saliji dafalende ka ni ka si soti ye saliji dafalenta ki ka kufi udo iye saliji dafalenta ki ka si soti udo salo li be kuka mais ani fana salo li be ke si soti ni kufi ka hadasul asqar ni janaba mi sorode ni janaba koni soro ibu bo ku kode ni janaba tila de ika saliji de tina salelu be kuka fana saratu e wakati de bola ni te tamala suni tile 24 heures ni be tamala ewa su saba anu tilon eri bi wolon fula ani fula ube saba eri bi wolon fula ni fula oye ni be tama de nyala
wala ka sɔrɔ fana sisoti yɛrɛ fana fɛn sobilen tɛ a ka sɔrɔ fana sisoti fana fɛn sɛnɛman don maana kana kɛ farigolow n'a ɲɔgɔnnaw ye birose minnu bɛ ninnu fɔ a ka sarati kɔnɔ donc sarati de bɛ sisoti saloli la ni kofin a ka fɔ a ka dɔ sɛnɛya dafalen kan donc saloli kɛ ka wagati kɔnɔ wagati min dir'i ma silamɛya sariya la a kana sɔrɔ wagati kana tɛmɛ donc saloli ka kɛ fana ni janaba tɛ harasola sare saloli be ko de kan sisoti ka kɛ sisoti sɛnɛyalen n'a sobilen tɛ a ka kɛ tahiru sisoti ɲɛwa ɲire ou bien ewa kofin yɛrɛ a sɛnɛyalen don jifa golo tɛ ou bien farigolo tɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw ninnu de a saratiw ye an y'o de fɔ an ko a k'ale kabakuru fura datugu farda yɔrɔ ale kabafuru fura ka datugu ko fi dɔ sisoti dɔ ale kabakuru fura ka datugu donc saloli dati bata dati min fɔra 24 min fɔra ni tɛ taama la a b'a ta i ka saloli fɔlɔ de la a t'a ta sisoti donnen na de misali la fajiri e ye saliji ta saliji dafalen i y'i ka sisotiw dɔn sali fana y'a sɔrɔ i ka saliji ma tiɲɛ fajiri saliji b'i la i ye sali fana sali lagasara wagati y'a sɔrɔ i ka fajiri saliji b'i la i ye lagasara sali bon sani futuru ka se i taara ɲɛgɛn na saliji tiɲɛna bon futuri wagati i ye saliji ta i ye saloli kɛ kofinw ka dati b'a ta o yɔrɔ de la dati min dira ma a b'a ta saloli fɔlɔ in yɔrɔ de la bon saloli bɛ kɛ sanfɛla fana de dugumala t'a la ko ewa sisoti sanfɛ dɔrɔn kofi sanfɛ hari n'a ka di ye i bɛ kini bolo kɛ ka kini sen sanfɛla kɛ ten i bɛ numan bolo kɛ ka numan sen sanfɛla kɛ ten n'i y'u bolo fila fana k'u la ɲɔgɔn fɛ k'u lata a salen don dugumala t'a la ale buna bi taalibi ko ni diina tun ye hakilina ye ko ale tun b'a fɛ kofi dugumala de ka salo ka tɛmɛ sanfɛla kan parce que o de bɛ duguma o de ni nɔgɔ ka sɔrɔ mais ale ye ciden ɲa ye sanfɛla de salo o y'a yira diina tɛ hakilina ye diina ye delila de i kana sisoti bɔ dɔrɔn ni darura dɔw de y'a to ye yɔrɔ dɔ fɛn kɛ a bɔ yɔrɔ dɔw la ko o salo k'a dɔn n'i ye sisoti bɔ i sen na pewu de saloli tɛ se k'a ka fɔ i ka saliji kurata ko k'i kɛ dɔgɔn ta karimu mustafa basi tɛ wolo la parce que an y'o de fɔ karimu bɛ se ka fɔ ala ka bɛ se ka ko hadamaden ka ji minnu ni fɛn ninnu ala ka tɔgɔw dɔw bɛ yan ni danfɛnw bɛ jɛ o la mais hari ni tɔgɔ in bɛ danfɛn na différence bɛ e ni ala ta ni ɲɔgɔn cɛ donc nin ye karimi fo min o dɔɔnikɛbaw ko tɔgɔ min kɔni ni tanuni b'a la mɔgɔ kan ka o to ye komi ni ciden ye bararatu tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ juweyira i yɛrɛ b'a dɔn yɛnɛ tanu mu minnu n'a ɲɔgɔnnaw yɛrɛ tanu minnu bɛ minnu na i bɛ olu to ye voilà tɔgɔ minnu ni yɛrɛ tanu b'o la u bɛ olu to ye bon ni ɲɛ min ɲininka ko dɔ ko ewa e ko bon ko dɔw ko olu bɛ enquêtew de kɛ ni misiriw bɛ jɔ yɔrɔ min n'u bɛ dayɛlɛ ni misiri minnu kan ka surun ɲɔgɔn na n'u kan ka dayɛlɛ ou bien man ka dayɛlɛ ko alimami dɔw y'a fɔ ale ye ko misiri fila dɔw bɛ u ka gɛrɛ u ka surun ɲɔgɔn ma u kana jɛn da ka dayɛlɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛ sagi ka taa faamaw de ma ani ni faamaw ye dɔɔnikɛbaga groupe mun bila ni ko min nana jamana kɔnɔ ka fatawa d'u ma olu de bɛ nin baara kɛ anw ka kuma tɛ nin na nin ye faamaw ani ni faamaw ye dɔɔnikɛbaga lajɛna n'a y'a sɔrɔ jamana min mufti b'a la donc o jamana ka muftiw de faamaw de bɛ nin baara sugu kɛ a bɛ komi sisan saudiya a lajinatu daima libusil mawrifta ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ministre so de dira misiriw dama kama
saudia ministry so de be misiru kala halakama donc misiru ka konya be o ministry so de bolo yoro min kanka ke misire yoro min manka ke misire misiri sugu min kanka jo misiri sugu min manka jo ulu de bo barake donc no ona nyogona be jamana kono donc ulu de ka bara yen nin ko sugu ye mo simple da do yoro tala Bon, comme so do ko akana juma salli misiri kono anaka salli aka so kono juma baraji kabo ka salli ka so kono baraji de kabo ciden ko buyutu hunna ghairul lahunna akom muso ka so kono na de kawsi makatme misiri sallika me don ko ko basitala ni muso na jumala iye juma salli jama no fe I abe sahayi bolo juma ye salli fana binna ka boyka ani fana kutuba munumbe kala kutuba nyuma munumbe kala dina ko mumbe fo ikan nafa yoye nafa biye o yoro la katemeni salira ka sokono sino salli on koni fasamantia sokono na salli de kanyi kateme kana juma salli ni shiri kono me ni nana ibe kutuba milame ibe doni mindo ibe sariya mindo on nafa bika sila me sariya tibali kana misiri la on nafa kama bon ni anya ninjabi asinya joli afora dersu kono sinya joli ko do ko ale na ba muso de be nyogona ko ba muso ni aka muso mabbe ko ba muso ko ale ka aka muso bila bon ko ale ko ba muso ma ale be muso imbila kunjuma kana ko ba muso ko muso inta ale bonya ko aka bila ni nyinin kale jabire ya sinya joli an ko kera bange baga chema wa muso mawu na ko denki ka muso bila silamiya sariyata wajibi kai ka muso bila me ni ba de do ube ifa de do ina be hakili na wira nyogona de abe nyinin kade munna ikonne ka bila ni ba ye silamiya sariya la nyini do de fo dina la nin jogo de bi ka muso la jogo mi silamiya sariya ye jogo yi haramu ya o jogo de bi ka muso la an kuma na fe kabila sira ata bila o de ya to ko yi kabila ni sabatira jogo sabatilembe ka muso la fana kuma kera muso in fama bila na ye silamiya sariya ka ujura do de fo iba bila ni fa do ku ka bila nyinin kara ye silamiya sariya ujura do de fo iba bila me ni silamiya sariya ka ujura te amu ofo e bese ka ini ba bese ka be chogomi ka hakilina wira ni ona chogomi na ya soro baye min fo cinya de do ika muso ta bonye ka muso ka doya made baka ibi ka muso ka doya made aka do ewa tora de boy baka ibe fere ke ka muso ka doya maka boka aka toro ka boka parce que te daga hari e yere ki ba doya ate daga e yere iki ba toro janko ka muso iba tora boy baka de mbo ni yere ya do fana bayinde ka tora be muso kana ka doya ibe kuma iba ikele ni bakele so konona so ewa do kenena intere parce que chaman be ne yere wure ne ka ba fari ne bani ka musoma be chiala ne ba ka fari adaka fari mbabete bawde be jalagi musowi an kan janto yorola hada made ba nyona te jian kono koy ite saki ba nyona sur jian kono aye ko keni tilenya donc na ya soro hari ni ba de ka tonyali bi ka musoka ikele ni ba kele so konona la kuma feni majigi ani ladabu mba ede taye neni muso nin ka deumbe ne ka deumba de ninye ijija iye ne mara chogomi ikanne nka muso na deum uko amfana uko fana maranye uko maranye ninne nimbila sisa nimbala muso wore mimbe nan to do beke minye ninne nimbila sisa de ninne nimbila sisa de beke chogodi ninne nimbila sisa atogo jugo bedda eka parce que beta fo ka fo abade ko akabila abade ya ka furutiya ntofe ina ka kuma ni hakiliye
pour afana be se ka hakkili soro cogomi ni nin be ma se ka ke doni ke bawo ko a wajibilen ti kai ki ka muso bila ni silamiya sariya condition ma fo ibe fere ko be be cogomi no ma be yoro nyini iki ka muso bila iballa doni be edeka an ka muso be bara min kan bawuye jakwa tu ka koy masalaha de do no bandeme an ka bange baga batola jakwa tu ka nu ma se ka be cogosi e yere fana ye defo yoro do abe ba yoro do la kuma be kera ri desera yoro nyini ka muso yi ka bilay e yere ki balla do ise ko hakebe ise ko e minye la dolina iko ke donc ama wajibi kay ka bilambe min fo yode anko do de la kana ahmad ibn hanbali ma kan ni nyogona fo akone fa ku nkin ka muso bila ahmad ibn hanbali ko ikani ka muso bila a tigi yere ko ahmadu ma ko yala umaru ma fo denke abdullahi ka muso bila wa na ma so kabila umaru tara fo ewa cidenye ciden ko abdullahi ma ni fa ko ka muso bila abila ko ahmadu ko ni fa ya umaru de tayi ka muso bila ke mais ni fa te umaru ye kan ka muso bila parce que on umaru te ke umaru fule nulu yu kanu ni ala ko de nu ulu koni ko ni ya umaru ko abdullahi ka muso bila ko do de be nu ulu yu ko ni ala de mais sisan hadama denw fana besika mun yere contre de awun tay mun yere dina ni sunna mina sobela ulu be biraw de contrôle ate so ka faruka tele lajela ate so ka faruko ka korofoli wala ate so ka faruko kan nemime ya wala wakati be ni wali cedo ye salamu bila dora de be giride ka farkoro be de sutura ka boli kata do ka so kono ka bu cela ulu be bilo de contrôle ate mo ko fe hari ne ka balimo nana foli ke dora be boli yeda ate so ka siga isiga ancela nu ka baroke contre donc ni mo min ko ay kika muso bilani nin ko sugu ni nya nyugona da ma faruka nin ko sugu de la u bila la contrôle ni de la kana nin bila ni be se ka fere ke nu be blo ka be nu te be yoro nyini kika muso bila e kana bila danga de tiye subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa alaykum salam ko tarantiye fini nunu ani wi marasi finu uru fereli be daga silamiya la wa tarantiye ya haramu de bidiya haramu kafiri la dege yahudani nasara la degali de do fengo fembo chogola fini be dila tarantiye inde kama ani tarantiye fetili kama o fini silama ko dila haramu silama ko fere haramu silama ko doyi kanna haram wala taawanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyogon deme junubuni yadala nasara la dega wude do an kana faruka o ka fetula silama kana fara yahudani nasara ko ka fetula ni foye har nyogon fo haram anyo fo kutubaw ni deresula yakateme no bora wi marasi fana bo chokodela kafirun na ka domi sigi ko muso ka do wi marasi muso ba feti konona la ala soso ciden soso kafiri la dege silama donala kafiri la dege bagade ye haramu fini munum be dila akama ku do haramu ku fere haramu wala taawanu ala al-ismi wal udwana bebe do ode kono silamiya sariya de muso bonya ka korta ka teme dina beka ka teme kafiri tombeka jahiliya tilela jahilu tunte muso do chiela ko atese ka yele so ka kata kele yorola ko atese kata bi mogo ka kan na folo ta kanana isokono uta do chiela har nu ba mara dogoyalen de be mara bologu ubeta awanyana mo ya sudo yere ore tumbe jahilu bolo sani islamiya kana islamiya na le ndaye muso karama ka bonya ka hakke udam yahudiya ufule ni muso be kalo bola inite shi hari bonkelen kono hari ni mina jifile minyote magala ube nyugula de
indium fule muso ulu ko muso ya ka cɛ ka baara kɛ den de dɔrɔn ni cɛ sara i bɛ se ka tasuma dɔ ɲanama i bɛ tasuma dɔ la k'i jani k'i fara i cɛ kan indiw nasaraw filɛ kafiriw filɛ faransɛw filɛ olu tun tɛ muso jate yɛrɛ hadamadenya foyi la kitabu dɔ bɛ ale bɛ kuma ka nasaraw yɛrɛ faransi yɛrɛ ka sigi yɛrɛ ka muso jate ko a fana ye hadamaden de ye a sa hakɛ a b'a fɔ yɛrɛ sinon tun t'a jate hadamaden yɛrɛ no ni silamɛya nana ka muso bonya ka kɔrɔta sura bɛ kuranna kɔnɔ sura ja suratu nisa'i sura dɔ bɛ kuranna kɔnɔ suratu talaq u b'a fɔ suratu nisa'i sugura ka muso ka ko fɔ k'u ka hakɛw fɔ ka sura jan dɔ tɔgɔ dara musow la sura fitini dɔ bɛ foyi tɛ fɔ kɔnɔ ni muso ka ko fɔ tɛ fo k'a ma ko suratu nisa'i sugura silamɛya de muso bonya ni olu nana sisan ka kɛ komi silamɛya de muso dɔgɔya ka sabati so kɔnɔ ko a k'a yɛrɛ sutura ka bɔ kɛnɛma ka dɔn d'a ma san yɛlɛma san yɛlɛma a ka bɔ kɛnɛma diɲɛ bɛɛ k'a ye olu de ye muso dɔgɔya ka tɛmɛ bɛɛ kan olu de ye muso kɛ publicité n'u b'u ka minɛnw publicité n'a ye silamɛya sariya y'a bonya ka karama de ko a ka to so kɔnɔ fɛn bɛɛ ka ɲini ka na d'a ma e cɛ ka fɛn bɛɛ ɲini ka d'a ma mais olu hari pine dilantɔ u bɛ muso bila kɛrɛfɛ ka pine publicité n'a ye k'u ka ko marasaminɛw publicité n'a ye jɔn ye muso dɔgɔya olu de ye muso dɔgɔya olu de tɛ muso valeur dɔn bon n'olu nana k'a kɛ komi kuranna ye musow tɔɲɔ hadisaw ye musow tɔɲɔ olu de y'u bonya k'u karama